Ko aw ni jɔ débat face à face religieux sigida gale kulu jamakulu damari ka jɔ sabati ka jɔ uruki ka jɔ bamba ka to jɔma kan bɛɛ lajɛlen kelen na sɔrɔ a la ka wolonɔ kan bolo hɛra ani bade an bi kulu jamakulu fo ni waati na k'a fɔ k'aw n'a balimakɛ ni degedenw bɛɛ ka degeden laban don maakɔrɔw ka jisoli la an'u ka worosana don bamanan matigi Tarawele min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Angola Maliluwanda nka an y'an kun bɔ nin waati in na foli ni waleɲuman dɔ talen kɔ k'an ka kulukolokutɔw sɛgɛrɛ ka nangarabaw sɛgɛrɛ ka laselikɛlaw sɛgɛrɛ ka lamɛnnaw sɛgɛrɛ ka lajɛnsɛkɛlaw sɛgɛrɛ ka sɛgɛnbali ɲinɛbaliw sɛgɛrɛ ngo an ka bɔ ka mandenkaw bɛ ka tare fɔ an fana ka tare fɔ nɔfɛ ko bi ye don duman ye ko tare balimakɛ balimamuso bi ye min ye Manden Mali la ne bolo i bɛ dɔ kalama dɛ hali n'o kumadaw fɔda tɛ nin kɛnɛ in ye kuma dɔ la hali ni y'a sɔrɔ ani nin kɛnɛ in kumaw tɛ bɛn minɛn kelen kɔnɔ nka a y'an sɔrɔ kɛnɛ in kan de fo an ka bɔ k'an ka nisɔndiya yira kɛnɛ in de ka a fɔkun de y'o ye karamɔgɔ ko Mali ka golomasiri tabaw k'u donna Kidali k'u bɛ Kidali an y'a mɛn an n'an ka bakɔrɔw n'an ka muruw jɔ mɛn ko an n'an ka bakɔrɔw n'an ka muruw jɔ wa maliden setigi bɛɛ lajɛlen kan ka bakɔrɔn fa o la koyi ko l'armée malienne don mɛ Kidali o bɛ bakɔrɔn fa kun bɔ fewu o bɛ bakɔrɔn fa kun bɔ o nisɔndiya k'i ka so sa o ni diinɛ ko tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la sa e ma Kidalikaw yɛrɛ u ye giriman sɔrɔ don min e ma ye u ye baw caman da fɛn na yen nɔ janfanci ninnu i m'u ye wa tɔgɔ kura min nalen bɛ daw la bi ne t'o dɔn dɛ k'a fɔ anw t'o dɔn ko famille Hindala wa Hindala n bɛ min dɔ la o ye kɔrɔnfɛ serifu ye kɔrɔnfɛ serifu tilebinfɛ serifu Mali bɛɛ lajɛlen bɛ dunni fila de bolo wa n'i t'a kalama n balimakɛ n balimamuso o de tiɲɛ fɔ ye fili ɲɛna kɔrɔnfɛ serifu tilebin serifu a serifu ko yɛrɛ a y'a ɲagami kɔrɔnfɛ serifu k'a fɔ kɔrɔnfɛ serifu olu ka serifuya tun bɛ taa Alizeri de Alizeri dun ma ɲiyɔrɔ sɔrɔ Sɛkumaru Tijani ko ne t'a dɔn n'olu tun bɔra Mali la u bɛ taa kɛ min tilebinfɛ serifu olu ka serifuya bɛ taa Marɔku de hali n'u sera Marɔku sigiyɔrɔ bɛ d'u ma ko kira bɔnna tɔ minnu tora Iran ye minnu rekoni diɲɛ kɔnɔ Marɔku masala ye o dɔ ye kira bɔnna tɔ min tora o ɲɛmɔgɔya bɛ Iran de bolo Iran ye min rekoni o na diɲɛ kɔnɔ Marɔku faamala ye o dɔ ye wa Marɔku faamala fana ye minnu rekoni k'a fɔ ko tiɲɛ don anw fana ye ninnu rekoni ninnu ye kira ka somaw ye an ka tilebinfɛ serifuw b'o de la a ko ɲagaminen don koyi karamɔgɔ n ko n'an ye ba in da k'a fɔ n'an ye ba in da an na muru da dajugu la koyi ko an b'a dɔn k'o tɛ se ka tigɛli kɛ koyi n'an y'a minɛ n'o ye k'o n'an janfa o ni janfa tɛ ban ko an denw tɛ janfa kan an tɛ janfa rɔ wa ko an ye muru yɛlɛma ko k'a da duman da ko nin min datɔ filɛ nin ye a dɔn koyi min bɛ ne na min bira kuma dɔ la o bɛɛ dama ka kan nka n'i y'a ye ne bɛ ne ta bɔ yɛrɛ bi a dɔn ko kɛcogo wɛrɛ foyi de tɛ n bolo a la ni nin tɛ ne ka bakɔrɔ a dɔn de ko kɛcogo wɛrɛ foyi t'a la n bolo bi ni nin tɛ wa ko n ye ba in da ko ka cɛ 4 jansa n'a ye Mali kɔnɔ ka sɔrɔ ka ba in kantigɛ karamɔgɔ ni karamɔgɔ min kɛra yaalafɛn
ni karamɔgɔ min bolo bɛ se k'a sɔrɔ an mago bɛ cɛ dɔ la a b'o cɛ in ka jakunbɛ ɲini k'a s'an ma an b'a da nin jakunbɛ ninnu kan o tuma min b'an bolo jɛgɛ bɛ jira o la bi ni tile bin waati sera an na don kɔnɔ olu fɔ o kan o ye cɛ jumɛn ye awɔ ko an b'a nisɔndiya cogo o cogo an kana ɲinɛ kunun kɔ dɛ awɔ Mali surasi cɛ wolomasiri tabaga cɛ 100 ni kɔ minnu dara k'u kantigɛ o cɛ 100 ni kɔ ni o la ɲɛmaa tun ye Njuani dɔ ye Tarawele don ngo Tarawara don jamu ma bɔ jamana ni ye Tarawele fa Tarawele de bɛ bɔ a kɔnɔ Tarawele de tun don ngo ba magande dɔ tun don dɔ ye se k'a sɔsɔ wa kapitɛni kɔni a senkɔrɔna n'a sanfɛla t'o kalama dɛ nka an ye min mɛn dugubɔlɔ la k'a ye min fɔ ni tɛgɛ kɛr'o la an dɔgɔnin a ka hakilina yɛrɛ taara kun min na a ma taa k'o de ye a ka hakilina tun ka ɲi kosɛbɛ ka d'a kan k'a y'a ye k'an minɛna olu ye cɛ 100 ni dɔɔnin de ye nin ye cɛ ba ye ka kunyɛlɛ o ka marifa bɔ an dun bɛ yɔrɔ min na kungokolo t'a la boli kɛnɛ t'a la kɛnɛ jala de don ninnu de ye jamana in mɔgɔ ye o bɛ kɛnɛ in dɔn u nalen filɛ bi an kan minɛn t'an bolo dumuni t'an bolo kisɛ t'an bolo an tɛ se ka foyi kɛ o tuma aw bɛ yɔrɔ min na bi aw cɛ 100 ni kɔ aw bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye ne de ye kapitɛni wa ne bɛ min fɔra an ɲɛna an bɛɛ ka marifa da an k'an yɛrɛ di an k'an yɛrɛ di ale y'o yɛrɛ di in ye ni mun ye an b'a fɔ n k'o don dɛ o ye degedenw ka ɲɛyeli ye a ye yɛrɛ di in ye ni mun ye n'ale ye yɛrɛ di ninnu tɛna sɔn k'a faga u bɛ n'u minɛ a mana gɛlɛya cogo o cogo u bɛna kaso ni tɔɔrɔ de kɛ nka u ka ɲɛnamaya kɔni kɛ o kɔfɛ o ka fisa a k'a fɔ a ka wuli k'u ka mugu ci a ka mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka to mugu dara wa a tɛna tigɛ ɲɔgɔn kan ale y'o de faamu a ko k'u sigi u y'u sigi a y'a yɛrɛ di n balimakɛ n balimamuso n'i ye ka dɔ lamɛn a dɔ fɔra yɛrɛ di n kɔ labanna mun na n balimakɛ i bɛna faamu segin a kan i ka segin a kan i ka segin a kan kana sɛgɛn k'a fɔ fewu marakala zo tɛ maa fila ye marakala n'i ma s'a fɔ cogo la o b'i kɛ maa jugu de ye maa fila tɛ dɛ n balimakɛ lemuru tigɛ a ka jɛman bɛɛ tɛ lemuru tigɛ a ka siya bɛɛ tɛ mais minnu bɛ ka nin baara nin kɛ nin kɛwale bɛ minnu na n balimakɛ lemuru tigɛ i ka taa lakale file la ninnu tɛ foyi ka baara la diɲɛ kɔnɔ fo Alahu subhanahu wa taala karamɔgɔ segi i ka taa fɔ a daminɛ yɔrɔ daminɛ na sa n ko sa min donna hadama ka finma tun don i ma finmaya in ye ko sa min donna ka hadama n'a muso lafili dɛ n ko finma tun don i ma finmaya in ye ko jahanamadenw bɛ sama u ɲɛda finma de ka kan i ma finmaya in ye yen nɔ ko alikaba jurumu yafale de ye alikaba fini kɛ finma ye ko sunɔ k'u b'a da la tuma min na ko jɛma tun don jurumu ye fɛn nɔgɔlen ye k'o de fiɲɛna fo k'a sisi k'a kɛ k'a fin i ma finmaya in ye dɔw ko k'u ka sudon fini ye fini finma ye dusukasi n'i ma finmaya in ye nin sira bilen u nana don mandenka yɛrɛ da ko nin ye nkalon ye ko nkalonfin kiriri n ko n dɔgɔnin n'i sɔrɔ n b'i da fara sisan i tila t'a yɛrɛ nɛni kan na i bɛ tila ka segin o kan tugun ko nkalonfin kiriri mun nkalonfin y'o ye nkalon ye jɛma de ye n ko finman tɛ k'i ka manamanakan dabila da la wa ko dɔn bali o wa i b'a dɔn min y'a kabako ye a bɛ sɔn ka kɛ ne kalanden ɲɔgɔn dɔ kɔnɔ ko ne kan b'ale ma k'ale de bɛ nkalon fɔ nkalonfin kiriri fɔ nkalanden e ko tɛ n ko ne kɔrɔkɛ yɛrɛ b'a fɔ Sherifu Usumani Madani Ali Deli Ayidara ko nkalonfin kiriri n ko n kɔrɔkɛ ni nin y'an sɔrɔ logo minan kunna ni ma tasa sama ka bɔ i kɔrɔ i k'a fɔ ma ko i t'i da dege kumaw fɔcogo la ka ɲɛ wa mun bɛ nkalon kɛ finman ye ba o ye fɛn jugu bɛɛ lajɛlen ɲɛsin finman ma yan an yɛrɛ fana bɛ k'o ta k'o ɲɛsin an yɛrɛ ma tugun n ko mun de bɛ yen maa ninnu nana
ma kemene ko kamale ku dai ba ko seliba saka jigu anga alimami Bakar Jakite ka kuma do natola tɛ nin ye sisan wa ngo Kaba Jakite ka kuma do natola tɛ nin ye sisan wa ko ni ye ɲininkali kɛ wajulikɛla min na ko karisa ne ko ala ko mɔgɔw ka seli min kɛ a bɛ mun ɲɛ ala ye k'a tɛ foyi a bɛ mun tiɲɛ ye a tɛ foyi tiɲɛ ye ya dɔ o ye kabako kuma ye sa dɛ a ko i k'a kɛ a tɛ fɛn ɲɛ ye a tɛ fɛn tiɲɛ ye nka ko ma kɛra kojugu ye dɛ e k'a lajɛ a ye seli ɲini fɛ ka se hakɛ min ma quoi tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔ na ko mɔgɔ ka tila ka se a fɔ e ɲɛna ko fɛn min bɛ ka nin ɲini ne fɛ fɔ nin hakɛ nin na ko tɛ fɛn ɲɛ o ma o tɛ fɛn tiɲɛ o ma tiɲɛ na o bɛ hakilima gani kamana na fewu parce que bana dan ye ko hali n'i tɛ se ka kuma quoi i bananen ka t'i dɛsɛ a ma jɛn kɔ n'i tɛ se ka wuli k'i jɔ i sigi i ka seli a ma jɛn kɔ n'i tɛ se ka sigi ka seli i dalen ka seli a ma jɛn kɔ n'i tɛ se ka da mɔgɔ k'i ɲɛsin selifan na ka seli ŋaniya ta i ye i ka seli a ma jɛn kɔ ni kuma yɛrɛ tigɛr'i la ko mɔgɔ ka ŋaniya ta i ye fo ka t'i ni bi ale ma se ka jɛn seli o kɔ aw dun ko k'a tɛ fɛn nafa ma karamɔgɔ ni fila fo ka bɔ hakilima ye kɛnɛ kelen kan dɛ nka nin tɛ baasi y'a minɛ o tuma n'an ye an balimakɛ kapitɛni Tarawele min tun ye surasikɛ cɛ 100 ni kɔ in ka kapitɛni ye n'an y'a ka ja sɔrɔ k'a fara ne karamɔgɔ kolokoto nangarabaw ka nangaraba ka ja kan balanko fɔ nin jɛra a siga tɛ ne bamanan na bi y'a sɔrɔ ale ye nbala kɔsago bi b'a sɔrɔ ale ye nbala kɔsago bamankɛ kɔni kana ɲɛta dɔn a bɔra ka min to yan nɔ ne b'a dɔn a tɛ sigi o la cɛbakɔrɔ minnu kɔn'u ka kuma ye ɲɛnamaya kɔnɔ a dɔ filɛ balanko fɔ nin jɛra kɔnɔ n ko cɛbakɔrɔ minnu kɔn'u ka kuma ɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ a dɔ filɛ i komi Thomas Sankara i komi lieutenant cɛkɔrɔba ka yɔrɔ kɔni karamɔgɔ ko n'i ye an hakili dɛsɛlen ye ka fara suw la a kun ye ɲɛnama ko filɛ de n balimakɛ n balimamuso taa Kande basi kɔnɔ Kati sa i ka taa lakale ko ni bi tun ye cɛkɔrɔ sɔrɔ balo la n'a tun ma Kidali ni Bamako cɛ kɛ avion na miniti hakɛ dɔ kɔnɔna ye ka taa ka segin ko ale ka entraînement ko a tɛ ku Kuremale ni Bamako cɛ kilo 100 wa kilo 100 kɔ ko Manju ko Musa ko cɛkɔrɔ to yen ko n'a ka d'a ye sɔgɔma o sɔgɔma a kana ne yɛrɛ lawuli sunɔgɔ la fɔ Konakiri yan nɔ o b'a yira an na k'a fɔ ko an hakili sigilen n'o bɛ ka tɛmɛ cɛkɔrɔ mankan mana tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni ŋaniya jugu bɛ cɛ min na o n'a dɔn k'a fɔ ko non ko dɔ bɛ ne fana fɛ yan ko cɛkɔrɔ to yen a k'a ka tulo kɛ n ko bi tun k'an ka kapitɛni Thomas Sankara sɔrɔ balolen a kɔnɔ a kuma de ye a ka kuma de tun ye nin ye sa wolofindenw dɔ bɛ se k'a fɔ ko nkalon don wa ni bi tun ye Thomas sɔrɔ Bangalɛ kɛlɛ tun k'an ka minɛ bolo min kan kɛlɛ tun k'an ka sɔrɔ bolo min kan maa tɛ maa ɲininka o la hali cɛ dɔ b'o kalama o tɛ jaralakaw ka baden i n'an bɛ woro di yan n ye gɛlɛkansigiw ye an bɛ k'an bolo don a kɔrɔ wa ka tila k'an sen fa n'a ye koyi awɔ ni n k'a dafa woro 10 na ka taa ɲɔngiri bulondalasigiw kɔrɔ ni n ka fugula bɔ k'a da banfilaw bɔlen kɔ ni n k'a ɲɔngiri k'an bolo 2 dan kɔ ka jisigi koyi k'olu fana ka ɲaamɔ ni n k'a lase bulonkɔnɔ maakɔrɔw ma ye ko ka woro in yɛrɛ s'a se yɔrɔ la wa ka kɔsegin ɲini an ye koyi o ɲinitɔ ko fɔ an k'an kaɲa saba ka 1 to s'a bolo ka 1 di dugu ma ka 1 di jansalenw ni jansataw ma u ma kɛ yɔrɔ la filancɛ kɔnɔ an sego fɔko la n'an sebaliyaw fɔko la k'u ka ɲa ma k'an to an ka kodɔn dɛsɛ n'an ka hakili se an bila min kɔnɔ u ka minɛ dɔw la k'o se yɔrɔ la o kɔsegi k'an ma mun ye yili ka se den mana sɔrɔ a ka taa a ka baara jaralakaw ka baden n bɛ fɛ k'i ɲininka fɛn dɔ de la kabi kuma jan n b'a fɔ n ko min ɲininka la i b'i hakɛto de ni ɲininkali in kɛ yɔrɔ ma ɲa ou bien n'a kɛcogo ma ɲa o dɔ ko y'i ka degeden ka denmisɛnniya ye i la cuwa ko in ka da kan
hadama mi ngoni ye hadama koro ne la nyenyi ni dambe ro mino hadama koro hadama ma folo munu yo fo udala nyana ma ngono olutumi sigile bagdadi de simerian utogo e ko simerian o ka kafo no to bi fo nya kono halbi ko awo e qur'ane kono ke ko sama so tigu kele do jahannama bele tarata minu o yere de bugo babla kan halbi babla ni akogo baw to fo no be ko o manu nu de folo ko hadama ko emena olude da nga wonyini ngale ko lula hadama kora ko ma ula hawa twa yake nige hadama mogo hawa annige o yaro ko ma me fregede be do kura ko mena ko fe jama ko wora na me bo oy ko yahudiyaw olugo ko olufunongo ko hadama ku wora hadama ako hadama koro ko lomo ko hadama koro ko che aya nganya funon tane o matime sange me woro ka hali mawma nyine fe mi ngo ka nya folo dro che korbado funon bole fle ku ko to kana ko ale ni fedo nyo ko kale de hadama dla yere tege la ngat de to ko refi aka hadama intui yani ga bo kulu ko fe ni ga chorba ka nyugo ya soro hadama to ko fora mena wa to toko soro fe done do hadama mogo hawa annige sera yahudi o molugo hadama lom o arabu ko chedo do ko adde muso samana ka bo gala gara ka la ko dama o kara muso aya hadama ngone nga ko mbado karamo be kenenga ya nimbo nyedo ko sube o nga ila bala chwa dade nini ko kunfe maya dowa ko yere dowa kundo bamande kanga ni chwa nyeni ka chwa nsigi ka don e ka chwa molon donga fa ka don ni ngali mbode no re ni mi yemero fili e adoko yi ga digi ya fili de koy wa nyilintara ko karamo ya ankalola ko kanga beke bunya kono adate ko minu mi kana anjera mori tunu ko nu nana de ko anga yirula ku kanu mimbe anno olu kanu mimbe anna olu bi kana an kele ko Allah subhanahu wa ta'ala min kama ku ka kanu ma se alama o hagera an wolofin de nyo an olu kanu ni mi ke wolofin ya kono olu kanu min bauna wolofin ya kono wolofin ya kanu min bauna kwanya kaliwe ka fo ko olu bi kan kele ala min kama olu ko ala kanu ma se o tlanche bisiki anga na ke dala fo ye kwango kan ke wala la ko kono fara ka ramo de klisi fura do hotep karamo ye min 76 ka kala ngamba do nyumando waya turu cheba goro minga ninde do balango fone jera ko ni bamange go bamana karamo ko kede fle karamo ko chemnu fle ni minu ye nyonye nangu fiena ni balango fone no ye nyonye de kajo kabaro maja ouais zero ori ngo ya na bla wa ma ko na yoli ha arse dil mai no karamo ni mbalango fani jara ni nuye bamanai ngoni ndiye pampala ye ngoni ndiye koyo ye siramugo bola tundo ngoni ndiye flejela fie bado ye magande do tundo do nena jora anye nyanya manyanye karamo le muru tigaw ka
nyenyini ni kala tundo sego dama karamo ni mbado ngoni mbado iko mne karamo chama mbado ngona ni funa mande su muso konondo ani made nyenga muso konondo ndo dede kwa ni na manyo yita donde o kama belebele kanga bidangu meni sira kumbeche abiyoro mabala abiyoro mabala kwa na nyekele kwa nini balango foni bamangen chese bamamen ngununa kasoro to madali damne jangu ku ko kunu ga laka farade ka tamo bamangen ni ngunu yoro ka jane abe gomi afole ko ini mogodo ka boli ka dudo lamini ko adem senna ma ko ka boli ka dudo lamini senjara fe bolla ka lamini ko kelenge kana ko ale la dunga ka soro ka fama ka ngan sengal naka kide ngona ka kide abado hal na ya damne yo fe sin na ka se hal na le sirenye o ta ko ra ga le sirenye ngwe shi kelenga la bolla bamana ngati bite bamande on cerade balango ko ni jara ko karamo mbado dom na ngabe darsu de dikramo ma jamana ni ya hafzul qur'aneo ko donao ko koro donao oludet mitu sige ale koro iya kalanga bla babu mina ni ega family esga arabu manin namara esga arabu yeri ne ba yeddo mina mba doddo mina ano o mogodo balango ko ni jara karamo kelema de lega jigi karamo ke mulo de kaminya le do ma bale bolo sa kama de bolo ko akwanga bara mwanga bara ako digere mwanga bara ngo bala na ma bara ko to nga ba ko bamange na nye inde balango ko ni karamo ko ni ma chegoro baga yoye ni ma kisimantu ngara yi nini sherli samba sizogo manyonye ko fi tabbe na nyuka dofo kala mirilo la nyu do me ko nyina ma yakoro wani bi fe ga nini balango fo ne tini iklara pe ani tuya ke bi ko balango fo ne tini mugutala de no kidali minone manye tini fara ngo manye tini fara o gama ima alaka janfo sigi chugo nye kono sisa ko israelien ni palestinien bi nyana dumi no fe ede ya tigiya de mugo flama no lo kelela ibo nyana boy no mu misa maya ango ngom malien aya nyele malikara mo aya nyele nine kama niko ko ka dine tanu malla ka dine korota malla ka dine yagubaya malla kone bamana ba kone fata de ala ko yere ko ato beta la la to kone de to silamaya dine atabura kemeni mugambe mali kono kone fata de keguya e ko suno ko ato bella la to ya kilindro ngo kilindro anga ta yoro avona tu ya dane fata ma anga awira dale mala kone bit mi asro hiji teslamaya kono ko arabu tiga tono foi suro dine na dro ko foka tla ko warde bo ka dine no ko ka boala ko awne ala che bit me dine suro mo bulo du bulo aw bulo ko dine mbora yorom na dine mi ka bo aw yira de la sisa ama yo ya ay ka gelo bulo ko du otep e anana sankara mo ko ani nyini ngali moloma banima sone albert mode imoge ka kene ko na hagli bero ko ni abe ka jibwaye sone albert made do de abe ko me kondro na muso sane morbana muso yasa sone albert fonon temena ana mo ke jera sone albert tale ko amma tanikile nande ni flega kumata wati jante de sange ma ulon flango no nando abe sebene mambulo inana nyini ngali doke nunu ye karamogo nyini ngali ye karamogo na boki jabila o karamogo na bo ni jabi ongo ya ne karamogo ka bo iga dege de umbe ga dege de lababia ngo ayo
i ka ɲiningali e ko a dɔw jaabi t'a yɛrɛ kɔnɔ ye dɛ ni mɔgɔ min y'a lɔjɛ ni yili dɔw jaabi bɛ a yɛrɛ kɔnɔ ye o cidenko in ɲɔrɔ n'i y'a lɔjɛ bamanankan gɛrɛgɛrɛ kɔnɔ cidenya ni cibaga bɛ sɔrɔ cogo min na yilintigi de b'a ɲini k'a dɔn o ciɲɔgɔnya bɛ sɔrɔ cogo min na yilintigiw y'a bila minɛn min kɔnɔ n'i y'a lɔjɛ o minɛn kɔnɔ n'a bɛ cidenya sɔrɔ n'a tɛ cidenya sɔrɔ i yɛrɛ b'o jaabi sɔrɔ kuma dɔ la i yɛrɛ bolo i b'o jaabi sɔrɔ i yɛrɛ bolo karamɔgɔ Alasani Mayiga ne balimakɛ i ye ɲininkali saba min kɛ kelen y'a f'i ɲɛna cogo min na o jaabi tɛ ne bolo dɛ o bɛ karamɔgɔw bolo cidenya ani cibagaya o bɛ ɲɛfɔ cogo min na an ka kan kɔnɔ karamɔgɔ bɛna bɔ k'o ɲɛf'i ye nka karamɔgɔ i ye ɲininkali tɔ 2 min kɛ o jaabi bɛ ne bolo o n'o tigiya o n'o kumada o n'o tigiw tɔgɔ fɔli ɲɛna ka sira don i kɔrɔ i ka wuli ka taa ɲɛɲini o tigiya bɛ ne bolo ka d'a kan karamɔgɔ maa dɔ f'i b'a faamu jama fanba bɛ min fɔ ko an bɛɛ sɔrɔla diinɛ o kɔnɔ hali ni bɛɛ ma sɔrɔ a kɔnɔ jama kɔni dɔw sɔrɔla a kɔnɔ wa an minnu sɔrɔla diinɛ kɔnɔ ka bɛn an ka sɔrɔ yɔrɔw ma o de fɔra an ye kabi kunu wa an caman tun y'o kɛ tiɲɛ de ye 100 ko an filɛ diɲɛ min kɔnɔ ko a dara Mamadu kanu kama nka n karamɔgɔ e yɛrɛ fana bɛ ka ɲininkali in kɛ o ɲininkali in yɔrɔ fili b'o la dɛ n'i sera an ka ba ma batini kɔnɔ ko ne bɛ Mamadu ko in ɲɛdɔn e ka Mamadu sɛbɛn arabukan na i k'i sigi k'a lajɛ Mamadu a sɛbɛn arabukan na i k'a lajɛ n ko a b'i komi mɔgɔ dɔ dalen de don kunkolo b'a la disi b'a la kɔnɔbara b'a la a sen 2 dalen bɛ ɲɔgɔn kan o tɛ wa Mamadu sɛbɛnnen b'o de ta n ko Ala kunuko fɔlɔ ka bɔ sunɔgɔ a y'a sɔrɔ Mamadu de sɛbɛnnen b'o Ala ni Mamadu min ka kɔrɔ ni min ye i t'o ɲɛɲini kosɛbɛ o sira ka jan dɛ o tɔ bɛ batini kɔnɔ i t'o tɔ lajɛ fiɲɛ dugu tigɛ an ka taa yen o t'u bolo n'i k'o to i bolo an tɛ Mamadu ko la nka karamɔgɔ bɛna min f'i ɲɛna i ka se ka taa lakale ko i ka degeden bɛ ka kuma i fɛ nin kuma nin kabakoya kama don dɔ la en 98 k'an to Dubaï Gold Soup kɔnɔ Dubaï o don na an bɛ jigin an ka maliyɛn min fɛ ko Dugure a ka bureau bɛ yɔrɔ min na ko Gold Soup u ka sanu sugu ba kɔnɔ k'an to yen nɔ an taara yen juma misiri de la tellement que ne bɛ fɛ ka ko ɲɛdɔn ni ka di ye n ko ni a dɔgɔnin min ɲɔgɔn fɛ n ko karisa ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ ɲininka a ka alimami na n'an banna seli la est-ce que o bɛ sɔn a ko k'o tɛ koba ye yan nɔ ni juma ko don nka ale tɛ ne dɔn kosɛbɛ ne taara ɲininkali min kɛ a yɛrɛ ko k'ale siranna quoi parce que ale t'a dɔn ne ye nin ɲininkali kɛ mun kama donc bon n'a ko k'a b'i ban dɔrɔn arabukɛ bɛna faamu arabu ka kɛ a b'a dɔn k'ale ye kalabanciya dɔ don ara dɔrɔn ko n'o kɛra hali u bɛ se k'ale poursuivre donc ale yɛrɛ siranna an gɛrɛlen kɔ alimami na n ko a ma n ko alimami n ko n bɛ fɛ k'i ɲininka n'i ka Ala de ye o k'i ɲininka n'i ka alimamiya jɔyɔrɔ ye k'i ɲininka n'i ka diinɛ ye k'i ɲininka n'i ka kira danaya n'i ka Ala danaya ye n ko kuma dɔ b'anw fɛ wolofinna Afrique an ka tiɲɛ don an faw ka tiɲɛ don an baw ka tiɲɛ don wa tiɲɛ yɛrɛ don an ka kɛnɛ kan yɛrɛ n ko mais o ne bɛ fɛ k'a mɛn e fana da aw minnu ka bɛnbaw don aw minnu bɔnnaw don aw minnu somɔgɔw don aw minnu ka kan don k'a fɔ k'an filɛ nin diɲɛ min kɔnɔ nin quoi ko diɲɛ ani n'an bɔra an bɛ taa diɲɛ wɛrɛ min kɔnɔ k'a bɛɛ dara cɛ dɔ de kanu kama k'aw ka mɔgɔ don ko Mamadu karamɔgɔ Mayiga a lakale ko bamanan de y'a f'i ɲɛna alimami y'a bolo d'a kun de ka kule dewu fo ka tila ka ne yɛrɛ sira a k'i b'a dɔn ko ɲɛnamaya kɔnɔ quoi ko farafin dɔrɔn de bɛ miiri tan quoi alimami de filɛ ka nin fɔ ɲɛna dɛ Dubaï alimami a ko farafin dɔrɔn de bɛ miiri tan ko Mamadu ma da ka na diɲɛ sɔrɔ ye ko Mamadu ma taa ka diɲɛ to ye wa ne fana y'ale ye n ko ale kalanna nka sori gafe ale fana ye gafe kɔrɔkaralan de ye ale ye Mamadu in kɛ min ye n ko ale m'a faamu n ko Mamadu sɛbɛnnen yera ka Ala to sunɔgɔra min ye Mamadu sɛbɛn Ala t'o tigi dɔn dɛ Mamadu wuli Ala wulila sunɔgɔra dɔrɔn a ye Mamadu sɛbɛnnen ye a y'o ta dɔrɔn ka maaya dilan n'o ye ko maaya yɛrɛ bɔra Mamadu de la n'i b'o yɔrɔ in faamu nin bɛ fɔ batini kɔnɔ de k'a sɔrɔ arabu ka sɛbɛnni yɛrɛ na kuma man jan kosɛbɛ yɛrɛ karamɔgɔ a kɛra mun ye lebu tɛ n ko a kɛra mun ye lebu tɛ ni ne sera ani jɔ
ne karamɔgɔ i jara i koloba kari n'i ka nin laseni nin lamɛn nin bɛ minɛ bɔ komi n'i y'a ye n fana ye ɲininkali in kira o fɛn dɔ de tun bɛ fɔ n ka sigida la k'an to nbaribɔ la wa o de tun ye n na nbaribɔ k'a dɔ ye o ni tɔgɔ in de bɛ tali kɛ cogo dɔ la ko sigi solo k'a dɔn kɔnɔw bɛra kɔnɔ man duman denmisɛnnin si tɛ manabɛlɛ jɔ ale la ko n bɛ taa sogo dun ayi bɛɛ bɛ fɛ k'a minɛ ka taa mara de k'a lajɛ wa sigi solo de filɛ k'i bin kunfɛ ko n'i k'i bɛ ɲini k'a fɔ n'i k'i bɛ ɲini k'i na n waralama ye i na n tamatigi ye i na n subiɲɛtigi ye koyi kunfɛ bugu kɔni wa ma fɛn o fɛn k'i la ye n b'o k'i la n bari kɔnɔ ne sigi solo bin k'a dɔn n'a tun bɔra n baribɔyɔrɔ la ka na gɛlɛ kan ko gɛlɛka cɛkɔrɔbaw tun b'a tɛmɛ o kan dɔɔni olu tun b'a tɛmɛ o kan olu b'a fɔ ko kunfɛ ko o ye tiɲɛ ye koyi an kɔni dara siga tɛ min na fewu n ye danfɛn ye nka ko an ka ɲɔgɔn ɲininka an ni fini dara kora wa an ni sabara dara ko hakilima dɔ de y'i sigi ka jate kɛ maaya dacogo la dɛ fo ka se ka fini fana dilan karamɔgɔ gin dɔ bɛ fini in o b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ o bɛ ka fini dilan mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min ye fini dilan ka fini tɔfɔ dilan k'a kɛ fini ye k'a don mɔgɔ la a y'i sigi ka mɔgɔya yɛrɛ de lajɛ ka dɔɔni bɔ mɔgɔya yɛrɛ ɲɛnamaya nacogo de kan ka se ka fini dilan n'o ye k'an sutura o kuma anw ni fini danna ni fini ma da o tun ye gɛlɛkan sɔsɔli ye kabi kuma ja nka kɛlɛ tun tɛ bɔrɔ dɛ ayi kɛlɛ tun tɛ bɔrɔ nin maakura nalen ninnu n ko nin maakura nalen ninnu u nana nin tɔgɔ ɲumanbaw bɛɛ de bin ka bɔ an bolo ko dafurugu bannen dɛ muso fɔlɔ den muso filanan den muso sabanan den filɛri kɔrɔ den ni filɛri kura den den ninnu bɛɛ tɔgɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ ni cɛ ba kelen don u tɛ tɔgɔ ɲuman 5 sɔrɔ olu k'o tɔgɔ nɔgɔlenw n'o ko o dibira den sɔrɔlenw masakɛ kelen ka kɔnɔ da a ka premier ministre muso la k'o den sɔrɔ o den kɛra ko min tigi ye Burahima ko anw ka tila kana sigi ko dɔ ye bi ko jɛ b'o kora n'i t'a daminɛ cogo dɔ i b'a fɔ ko a jɛlen don anw b'a daminɛ cogo dɔ o ye jɛlen don a ma nɔgɔlen fɔlɔ o ya u fa yɛrɛ Ibrahima yɛrɛ ka d'a kan fa min bɛ ka yira o la o bɛ yira dugu denmisɛnninw de la sinon dugu mɔgɔkɔrɔba bɛɛ b'o fa yɛrɛ o tɔgɔ de ye ko Namaro ni alijinɛ ni jahanama diɲɛ kɔnɔ ne den n y'a ka alijinɛ kilisi f'i ye dɛ i hakili to kilisi in na dɛ ko yen cɛw tɛ keleya a musow t'u ba ko ma wa dunanw jara wa kɔnɔmusow ko angilɛ nɛgɛsow don dɛ girinkajɔ bɛ k'u ra u si ka ca wa u fɛrɛ kɛ karamɔgɔ i mana don yen nɔ n'i mana don yen nɔ bingalifɛn ninnu de b'a bolo Namuru n'u yɛrɛ dɔn wa a denkɛ de ye Ibrahima ye kana siga Allah ka